سبيل إلى السلمان يبغيني طاقتي خالد إليك كان يبغي والوجود الذي أبنى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بفولي يعني ولن مندون تكاني سي أو مني سرين أو منوس بالبنا شرف لا جبراني سنا في جمانة كونو جمانة كوكا أم بفاو بسم الله وكجمون كان كنكا نوي تجانيا بلومباي ni ala ka son bi ambe bako jikoroni ankaramo alhaji kauseku aleka zawiya bako nana ayele de tawiye kateme ka fo ana jemukan kun folo ninke noye jemukan ni nakuma na Sheikh Tidiane radiyallahu anhu ka aka fasamanti fo kata se ale yere kun bora mo mununa ay wala wala like anye oka nga bita anya kanu amena kuma femin ka ode tijaniya yere asigile me fendu ka ani fen nunu kelen wo kelen keri na fa jumen bula akase ka wala wala ka anyola yananga do anga baroko nana amba bismillah kene kono amba fa ankram wa assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh al-Imam Jallo wa fahmukum marhaban bikum ahlan wa sahlan. alhamdulillah wa jarani ankram go bi anya kanu kasi matuguni inshallah bako jikoro ni golfu la ka zawiya kono ya inshallah ni ngalike fena femi ni jamana kono beba donc fo wala wala li ala ye afamu dima aye ane kundima alhamdulillah yame tijaniya mali kono bi abelebele bawe ka cesiru bala alhamdulillah tijaniya bulumba mana ta chuko chuko akitaki da chuko ya shide la ala ye ka ke alhamdulillah bi ambe fega do tijaniya amba do wirdu do ba wirdu ni ambe fega do juli didu kile konnana ni kira tijaniya kalande kana ku fo shen juli amineni na fa jumeni bala mami ba ke fana na fa jumeni bala. Allahu akbar, Allahu akbar. Ankram mbafu alhamdulillah rabbil alamin. الحمد لله هبا الحمد لله يوما وشهرا وعاما الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وبعد. السلام عليكم معاشر السادة الأعزاء. السلام عليكم أيها أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم. الشيخ الإمام كفولي كري كانيشي أنفل البوما تجانيا بلومبا كونو تلشرف لالا من مشارق الأرض ومغاربها أكرا شيكلي فلاس سبا ناني شيء شاما أم بألا فوكا ألا ولي مندوكا ألا بركدا شيء تمنانكو ألا كسيدا ورجرانا جل وعلا مسج من بين لسونا كان سيجي وفنا كنكا أبل أم بفو على مكان شيء ودي الحمد لله رب العالمين يا دنيا pedagogique دوري واتي بيان دونتو أم تو كافو ما كافوكو الحمد لله رب العالمين يا depuis nando l'islamia kono farda fulo niko Allahu akbar abe fuko ka fatiha de kala foddo mi bina bojjena farda laba ibn fatiha de kala ala ko kalim mako bendila o kuy kale ala barkada ni jonya ala barkada dura bijiri wa ko ista'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum suratu ibrahim kono kuna nya ala barkada ka banjiri haram be tariga min kono tariqatul mahabba wa shukr kanu o tariga ni ka ala wala nyumando ka ala barkada ma ka cesiriti ke tijana kalande ay maka kisri karmo maka doni ta to hijabu ka boyni ala ci kase ga zikru ka cha wati mini ala sona na ba fe ga jongen ka bayre la abe zikru ne de boyla mais ni ala mama kanu abi gira la wati be atkin nen se ka wuli an ni gine be ni ala to foli anko ala inde makanche masami nyangar zgedo ni wati sanmayna ambe kalo sanma minun gono ala ka barka noro ala ka damma har sa ka do damna ambe wati mina jiebe ba kalama malibe krisi babadela ka doke jamana de minun be jie corona atlebi ni wati na ku ka doke jamana mako ba dembedela ni wati na jamana nga jurude ba ambela ayambe kala an fawo an moko an tulomasan u bɛ danbe nin dugukolo de dugumana an bɛ yan honoré an b'a fɛ yan ka sabati fana o kosɛbɛ an b'a fɔ ala ma alhamdulillahi rabbil alamin ala ka basiki do an ka jamana kono ko ala ka hina ka nema ka barka ko tige bali jallo akodi bajo aminata ma no de muhammadul mustafa sallallahu alaihi wasallam ko tuma do ni ko tijaniya to ko inde bise ka yelema nyamgo nyekoro a tariqatu tijaniya amba fa ko al muhammadiyya o tariqatul muhammadiyya do ala kra dia di Cheikh Tidiane ma ko e ka ke kishi blonda ni danfe wonche ne ala ne de blakana me e fona ka ke ne ka ambassadeur
ako almujaddidu minna ahlal bayti alakira ni hadisa jele ako ni dina nabina sino wati be ala be mado bone alakira julila minum bena ni ko in kura mawtum be sino wala wati dola la ilaha illallah ko nana abini ka sino alakira modin do blaka wa fama ko cheikhana cheikh sid ahmed tijani radiyallahu ta'ala anhu amuke sanma ya alaka ka hina akanne ma ka barka chama alako dama har sa ante medo ko alaka son alaka je alaka yafa ka bo an karamo ma be karamo cheikhana cheikh sid ahmed tijani radiyallahu ta'ala anhu jallo yenyi ngaluke minu njabi o walanda bade ko tariga tijani ko wirdu ya do be wirdu ke de ko so ibse ka ninyi ngali suguke ka be ke wati jume nim ma mi nyam na nafa jume bala wirdu nye julie tariga kono balma muso alame yoro ja kuma do nu ye fe fo be sra ko nu ye tijani mawde kawnye sunna mare sunna jume ni ko sunnatul muhammadiya o be ambe sigi maraji u bambulu alquran wal hadith ala ko cugodi ala kara ko cugodi ijma'u la don ba ko cugodi ko sobe khabarul ahadula ambe sigi roba un ambe dina min yoromi nanya min suru qur'ana kono anya suru ala kara ka hadith ala kuma bana otuma emin be tijana la ibe lameni ke jiye koron atlebi abani ababa wallahi alladhi la ilaha illa huwa bi dugu kolo ka mate mambe ka sunna nyana ma kom tari amgo ate sunna min be sunna be sanfe ala kara ko afdal ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa allah ni kuma kay lameha kira ko kuma ka min ka sa kuma kan be ne muhammad ani nabiyyu min te men kuma ka min fo min ba be sanfe jallo ko de la ilaha illa allah la ilaha illa allah tijaniya mabda'u adam la yoro ni la ilaha illa allah tijaniya chamanche la ilaha illa allah allaba لا إله إلا الله كم لازم وظيفة أن حضرة الجمعة أسجنبه أبي بوليني لا إله إلا الله دي وأمبي على فوق على بركة نيجي نيجا كو تجانيا كو ويرو جمعة جلدو نبى فيونكو أسجلين ببيه سبكة بيه سبا rukunu saba wirdu ke yoro saba tariqa tijaniya la ni ma min na kunna na wirdu mina muqaddamu fe ina na mina khalifa fe balma muso embe yoro jan ni te ka famu mawti ta sigi wirdu ke naga ko tijani de ay ote foye do were la bula gosi ko bidiya mawde do tumadu la do ba fuma ko shirku do jallo ala be cede mede yan an filɛ mali min kɔnɔ n'an bɛ ka kuma tele sherif la sherif usman madani haidara a ka cɛsiri a n'a ka jija anw n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ conférence congrès kɛnɛ kan a k'ale tijani de ale yɛrɛ bɛ se ka mukadamu sigi o fɔra an ɲɛna o fɔra mali bɛɛ yɛrɛ fana ɲɛna kosɛbɛ a karamɔgɔ ba madani tal kosɛbɛ sad umar o karamɔgɔ cerno madani olu ye tariqa tijaniya de n'i y'o fiyɛ nin jamana in kɔnɔ n'e ma kala tijaniya fɛ dɔrɔn k'i karamɔgɔ ɲininka i bɛ taa sɔrɔ a tɛmɛna tijaniyaw fɛ nin san 200 laban in na a ta fo inshallah segu ki kun yɛlɛma ka taa madrasaw jɔra yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ jɔra ni tijaniya ye ninnu bɛɛ b'u yɛrɛ kalama o u ye mun de di maaw ma i bɛ i to yɔrɔ jan i se k'a faamu e ka gɛrɛ u laban wallahi i bɛ kunnajiya kisi laban ko ɲuman e min mako b'a la kosɛbɛ a filɛ waati dɔ tun kɛra a jallo ko ka salatul fati fɔ k'a interdilen don ayi papier de sɛbɛnnen b'a la hali n'a sɔrɔ an tɛna o tɔgɔ fɔ mais waati gɛlɛnw tɛmɛnen yan ko tijaniya silamɛ arajo de filɛ mais n'i ye salatul fati fɔ wajibi bɛ interdit la ne ni e filɛ sigi an sigilen tijaniya bulonba kɔnɔ télé sherif la n ka émission dayɛlɛ to an bɛ salatul fati fɔ a cɛmancɛ a bɛ fɔ a laban a bɛ fɔ a kɛra n yɛrɛ ta ye waati dɔ la olu tun ko arajo de ala ye télé yɛrɛ d'a ma k'a ka fɔ jɔn bɛ se ka ala kunbɛn ala ka nɔrɔ jɔn bɛ se ka kunbɛn waati dɔ la i ka wari i ka fanga i b'i sen da maa dɔ kan i hakili la k'i sago sɔrɔ a la wallahi ma sɔrɔ a la wala akhibatu lil muttaqin ko laban ye ala ɲɛsiraɲabaw de ta ye n b'a fɛ ka min f'i ye an dontɔ de don tuguni k'a jirila tijaniya bulonba n'i ko tijaniya mali kɔnɔ o tɛ ko kura ye a donnen don a wasalen fana de don a jɔn bɛ kɛnɛ kan foyi dogolen t'a la ko min ye jinamoriya ye tijaniya bɛ maa wele wirdu saba sɔgɔmada fɛ k'i ka astaghfirullah fo siɲɛ kɛmɛ ka sali ala kira ka muhammad sallallahu alaihi wasallam siɲɛ kɛmɛ la ilaha illallah la ilaha illallah u b'a fɔ ko zikru sabahi sɔgɔmada fɛ i bɛ wirdu min kɛ i kolen jele farda sali kɔfɛ maa tɛ tijaniya sali k'a sɔrɔ i ma kɛ silamɛ fɔlɔ i b'i ko ni farisogo nɔgɔlen don ni koli wajibira i b'i ko i bɛ saliji ta ka tila ka fini jɛlen don i b'i sigi yɔrɔ min e ka sanu yɔrɔ in ka sanu fini minnu b'i la a ka kɛ fini sanuma ye o kɔfɛ de i bɛ zikru kɛ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كالحمد لله كلا كتاب لا ولا ضالين نتلو أستغفر الله على مبي يا فضلي على مبي يا فضلي
astaghfirullah jona ma ci ala ni jotala Wo de fo. o bode fo o korote ka fo ko jallo ko mo bita shi ala kuta de la ni dugu jara ibna si ka fo astaghfirullah shini sunu ibita ala kuta ayi amba ke iqtidan bir rasulillah sallallahu alaihi wasallam akuni dugu jara be bukhari kono muhammad bin ismail al bukhari al jufi ko sabe as-sunni sunna al mamiba o bukhari kono hadisa be ala kra ko kuni dugu jara dongodo ka lere ninte lafiya faka astaghfirullah fo shi bi wolongola riwaya do la ka ba fo shi keme كرامي المعصوم قبل البعث وبعد البعث يناك كراي على كل شيء اكل كراي على كل شيء اما ذلك فيلي على كو وحرني محمد نيفلا ني يا فريما مي اوبلاني دو جرا كواليتي لا فيا فاك استغفر الله فو شي كمي وي على كراك يردو ديو او نون فناس كراك فو استغفر الله وكروتك فو شوف امت على دكتا ني دو جرا منا فو استغفر الله اوتي استغفر الله شي كمي تيجانا كلان با فو جونا ماتي على ني دو جوتالا على ننا يا فني في على يا فما على يا فما شي كمي jalo ni kuma bay o kosobe astaghfirullah amina nafafu yo comme asigire me minga dro ka hakilla kunu tambihu de do tumadola minum be yoro jan o ka bwa kalama kuni de wirduye do ba fo ko jaja kosobe radio do sorlan fe ko radio tijaniya kramo dugute je katle bi abada ni doma o wele ko amba fe kana wirdu mina Allahu akbar o kadugo antu ma famu ni de do wa antu ma famu jalla goshini fara chete ni astaghfirullah fo ibna salatu ki ala karaka sallallahu alaihi wasallam wa allahumma salli ala sayidina muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim chiyekeme hakika kele mata don صلاة الفاتي أنكرم وشيخنا الشيخ سيد أحمد تيجانا أدير مما أقول لو ذكرت لكم حقيقة واحدة من حقائق الفاتح لما أغلق لأفتى أكابر العارفين بقتلي أكون صلاة الفاتي حقيقة من بالا ميكا من في على كرام ودينو أيقرا ندرشي دوم يا بينكم ما فو يسرع أكون سكي جرا دوم يا بينكم ما فو يسرع يدجي تجيكا أما كنت تجينا أما فو كم ما دو جيني نايفنا كم ما كو بالله رلا نيب الله رلا akato wala yasranya minande kuna akoni salatul fati ako hakika kele ninne o hakika fo ka da kene ga ka fa wi awtende aw bala ko woliju karsafle anfe arifu karsafle anfe nimma ba woliju de do ko anay nebe min fa wi salatul fati la na tara fa dongodo aba fo ko ay che fa kaya dansago atseka don ako ka de tunyala nyini ka ba fe ka fo kene ga be jami kono ka de ko ka ba fe ka salatul fati portu dale kan yeshi mama ku ya le bali ko kanake miaka ko tuma dola katna famu modo bina kini cheni Israel mais Cheikh Tidiane Teo abeka chemi njira ode Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alil fatihi alil khatimi mustafa do mujtaba do muntaga do murtada do nuru do siraju do jallo wati minisi le mebe ka salatul fatike valeur garantie bina nifla ode bini alache o wati la betse ka kede ay comprimé de do har ni jugo lankolo mbela mbalma ke ka to ka tabani wallahi ni makera ala kratiri sebere la ibe sokono dasho ale mbiyela ye telephone fa i concentré le dongo do dugu mana jenete bo sokono fonga ni salatul fati ke shiye bakele we nga ke shiye keme duru wallahi jugo lankolo mbela nebe malwanay ala reba ko kaboila parce que mba fe ka jila salatu ni ko allahumma salli ala sayidina muhammad wa ali muhammad wa sallim 600 nene esilen fle teli sheref la kono we anfle kawsi ko ka zawiya kono nanya fo ya 600 ala kra ko ya nambe tla kuma na ko kuma be salima ako ma min ahadin yusallimu alayya illa radda allah alayya ruhi hatta arudda alayhi salama hadithan be sunna kono muslimu kono abi abu daud kono كوني كو عليما كو اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وسلم جالو ياندا دو كما دي لا كوي كو سبي نيكو الطريقه التجانيه المحمديه الابراهيميه اجولم بالكتاب والسنه استغفر الله شيكمه اللهم صل شيكمه واللهم صل صلاه الفاتح شيكله نياكي على كراكو كوني فولي دالي مدرون يا نيكاتلا كو على بالين ني سيغاما ني بكما ما فا با فامو تشومي كاسرو على كرا يريتي شوي اي على كرا دالي مدينه السامبي وروني badara chuguma abo chugala kun sigi denkelente min fale min yile mana kabo alakrala salawatullahi wassalamu alayhi ne be nyiniga nyeba ana ani be nyiniga ankara mo imam ishi beban ika ala wele ika qur'ana kala ika jakabo ika sarakabo nyuma beke ala kuta foi kana ika barala iki shi be ko la ani ala kraka do ke shi kele jume de fanga kabo ala kraka do o ala kra ko kuni juru dale la ni mami ye foli dale ma kale be foli segi ema o ne ya ke shiye bakale ala kra be do ke shiye joli
ne be nyini go ala kira de ka do be jabe way ka do winde do ay antani ala kira ta odla woli ju yeni de don ya nyini ko communication do kalande ni ala kira che Cheikh Tidiane ma yere jirano ku ifle ka kira fle dongoro ni dugu jara bonsoir di ala kira ma vocal ci ala kira ma ni vocal ci dro nit la ni ci ke do ala kira be vocal be jabi ala ka kishi ala ka hina ala ka barka Muhammad ala ko dema et puis mbalma ke mbalma muso ni ma min te do de se ka ni fenge ha parce que abe ma ke ma barkale ko fulan ibn fulan e min fa fatura ito ko Muhammad ifato ko Ibrahim ni salamu ke ala kira ka shiye bakele ala kira nabi foli siga ba fu ko fulan ibn fulan karsa den karsa e kera sabu ye ki fato do ala kira da o de ko so ko ma minu ba ke ko ma barkale ondo ni ma min ni barkati no fe ni adam na ibabla beta te koy salatu quand tumbe wiru ke dongo ne tumbe salatu ke ndara maka nye chie ne tumbe la ilaha fu nye chie nyabla ne la ilaha bo maka la maka be mi ay ko ni chama beni fore on tara on andona sunana musuna idona wardela wallahi duna warde complexité do ha itara ye yoro ke choye I jori fawuni bawla fentu bolo fantaw de do sino niko kurana da sebena wala ala ka dursiya wallahi mama tara maka islam le mande tara maka ma shi mata tubi ngoy ibe boya I Abdurrahman lama u ibe boya I Muhammadu lama e wolola ambure ya sunana isa wolola kimina katidi madrasala u ka kurana sebe itege e kamalen koro ya soro ifa zawiya babulu imoke la ilaha illallah o barka don ela e wula ke tara hijora ko onye sunna soro ne nana ne ko subla ne te la ilaha illallah fotuni ye idatige jona ni mami ko te la ilaha illallah fo idatige jon to la ko ne tumbe an tumbala ha ka onye chien anyabla أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ني حي القيوم بو الكعبة ني لا إله إلا الله بو الكعبة ني محمد كو بو الكعبة أو ني هجي من غير كاسر هجي من محمد ما يلا على يرم كتو هجي لا ني تراجو عرفة ني محمد متى عرفة يرك عرفة ياتي ني محمد تعالى أو ني بافيك غير محمد صلى الله عليه وسلم مين كسر نسرا بمبك مين فو نجيل دوني أو نين دوتele أسبنا في البخاري لا في المسلم لا كوني صلاة كشيء كله على كراكا كو على باسرة شيطان دوكا بروبلم كيرا كو أبيك اللهم سلم من فو كو ده بروبلم كو سينو كو صلاة كاي كو تني كو فاتحين كو باكوتي دي كو فاتحين أسلو تالا وين فود ما من يافو جالو عليه رد ما باكوتي عليه رد ما دون شريفو أموكه نيم ما من ينفع آدم ما ده حلالا مين يبيروه نيم ما في يوم على كوكو يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما نيبي آدم ما دين كمان جولنا بونشيفله جلموفله هذا ما دين سورة الشيطان موتردفله هذا ما دين كركاسي كنو يبقى جولي نيكي اللهم صل فدران نيجي تدولا زون تيلين فيها هذا ما ده حلالا نيه على كراتو فاي أبني سجى بفرفوني الشيطان نيورب منا نيكي بواجه كم تام سنة أنت أغلي جونتاي hakila borami nga bora ala karaka dukono ni nana ne ba di ma sunna min ye sunnatul muhammadiya ala se jiye bema ibn kathir tafsir min be jamane ngono ne ni walanda di e ka tele la katla ka sigaka ni nake dossier fole ka lami alena walanda e soro ko sobe ko ukhliqa do ba fo ko ni te ko ni pa ko ti ko dalu tala karamo sunna almami ba ibn taymiyata aka salatu flene bula ka tani salatu fatiha aka janay ابن القيم الجوزي أي صلاة على كراكا كتابه بنبرو أو صلاة كتشاني أكجني صلاة الفاتحة يبقى لكم مما كسيغ الإسلام أي صلاة دوكي على كرام جو ويا ابن تيمية ابن القيم الفاتحة لما أغلق من أمير المؤمنين دفع على كراكو تيمية وكو أنا مدينة العلم وعلي بابها تنندو لا إله إلا الله محمد رسول الله أنا ندعو كلك تراتا سيدنا علي من صلى Qur'ana aya lama Qur'ana aya fula bijigi domi ma min kera Qur'ana aya jetike chewla amba Khadija ko fe minna naka alakra ka reswa ko iqra abura kun wo kono dan fe minyame amba Khadija ko fe Ali Qur'ana aya lama samwan saba alakra ka mission Ali ma voyage mata yoroshi Qur'ana aya lama adira domi alakra ma kera sidna Ali nyana ko wattaqu yawman ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أدمنا كمان شاء الله علي بعده علي دبنا على كرات واتي ما كما كو الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ابن كثير يا سبي كو أنيه علي سيدنا علي ديك الصلاة أنا كرا باكوتي ما فو علي ما باكوتي ني ما ميو فبيتو جانا ما باكوتي كنون دي ni ali mi fo dina kono ni kebe pa e ma fo ko alaikum bisunnati e oti hadisa kono wa konne beni ala kara ko kon ayne ka tasra mina aninga khalifa banu ka tasra e be se ka ali bola konu ye minge dina na ko ya ali ala kara tay ali mana min fo dina na obeke jume
m'a fɛ ka jira har san tato an bɛ salatu de kɛ la ilaha illallah ni ye salatu kɛ siɲɛ 100 ni salatul fati siɲɛ 100 la ilaha illallah a ka ca o 100 de ka ca ngo adamaden halalaw shirifu dɔnniba baw n bɛ ka ko kuma fɔ a bɛ jawahiril maani kɔnɔ an karamɔgɔ Cheikhana Cheikh Sidi Ahmed Tijaniya bulonba yɛrɛ tɔgɔ dalen bɛ cɛ min na ni maa min y'i danbe kalan na i yɛrɛ bɛ kɛ maaba ye ale harazimu y'a dɔn k'a ye sirifiya a ye sirifiya duloki bɔ a taari dulon alakira mɔden dɔ la ko e ka ne lase an bɛɛ ye sirifiye sa mais e ni alakira ka surun a taari dulon a la Ibn Arabi Damrawi Tazi o tun bɛ alakira tile kɔnɔ siɲɛ 20 ani 4 a ko alakira ko ne nin sɔrɔ cogo jumɛn walijuw bɛ ala a ɲini ala fɛ tile kelen k'e u ka sa olu ma se k'o sɔrɔ ne y'o sɔrɔ cogo di a ko lawla Tijani a ko ni karamɔgɔ Cheikh Ahmad Tidiane tun tɛ e tun tɛ ne kosɛbɛ Sherif Muhammad Al-Ghali n'o ye Cheikh Umar Al-Futi a karamɔgɔ dɔn min a y'a dɔn ko Cheikh Tijani kutubu ye a ye sirifiya duloki bɔ a taari dulon a la a dalen filɛ Madina Maka jamana kɔnɔ a ye tariqa in di cɛkɔrɔba dɔ ma ko Cheikh Umar allazi jama'a bayna sayfi wa subhati ila janib al-khalam Cheikh Umar ayatun min ayati llahi ala ka kabako ba ɲɔgɔnna ni maa dɔw ko k'i bɛ n'u lagosi an b'a fɔ k'i k'u ɲɔgɔnna jirana maa min bɛ comme Cheikh Umar a ka rimahu filan bolo Cheikh Umar ka safinatu saada a filan bolo tazkiratul mursashirin Cheikh Umar un écrivain a ye kitabu 70 sɛbɛn a waati kelen na pamuru b'a bolo ko la ilaha illallah ko bɛ sabati o waati kelen a ka kɔlɔsi b'a bolo kalmu b'a bolo minan 3 min sera k'a baara Afrique aussi kɔnɔ ni tariqa Tijaniya n'a nana k'a kɛ jiwoyo ye ka taa don min a taara n'a karamɔgɔ Muhammad Al-Ghali ye ɲɔgɔn ye hijira san 1441 a sen donna Maka u ye ɲɔgɔn ye kosɛbɛ Makamu Ibrahima yɔrɔ la a y'a tigɛ di ɲɔgɔn ma a ye tariqa Tijaniya d'a ma wula u taara Madina a taara la mi alakira nɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam ke e bɛna Afrique aussi la i ka taa ni nin tariqa Tijaniya ye o don Cheikh Ahmad Tidiane de ko Sherif Muhammad Al-Ghali ma a ko e ka bɔ anw fɛ e ka taa Maka jamana na i bɛ sigi yen a ɲɔgɔnna la e bɛna Imam Mahdi sɔrɔ i bɛ tariqa d'a ma a bɛ sɔrɔ yen o don a n'a ka Mahdi bɛnna o don Mahdi de tun ye Cheikh Umar ye Cheikh Umar bin Said yan'a ka taa a karamɔgɔ ko Abdul Karim Naghili o karamɔgɔ ye Mawlud Fall karamɔgɔ kosɛbɛ o de ye Muhammad Hafiz Shinqiti an fɔ ni ninnu ye salatul fati fo a nɔrɔ fɔnɔ a f'u ka du kɔnɔ ne bɛ ka min f'i ye ziiri tɛ koyi prévisible congrès dialectique taama e ka taa Kuɲakari ba i bɛ Cheikh Umar n'o ye e taara Nioro ziyara la taa e bɛ Cheikh Umar n'o e ka taa Bandiagara e bɛ Cheikh Umar n'o e ka taa Segu e bɛ Cheikh Umar n'o e ka taa Dakar Kogoji da la misiri dɔw jɔlen bɛ milliard la ko Cheikh Umar barika min ko salatul fati tɛ ci ye a sara a n'o bɛ min minnu ye kitabu sɛbɛn k'u bɛ nin lagosi u n'o bɛ min awa barika filɛ e m'a fɔ ko salatul fati ko nin ye pakoti ye wa taa Nioro Cheikhana Ahmad rahimahullah salatul fati in de dira ma a karamɔgɔ dalen filɛ Nioro ko daru salihina la min tun b'a bolo astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum min tun b'a bolo allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim ale tun bɛ nin kɛ siɲɛ 10 fila tile kɔnɔ o de jate donnen na u tun bɛ fɛn kɛ maa tɛ min don k'a karamɔgɔ Muhammad Al-Aghdari o karamɔgɔ jɔn ye Cheikh Tahara Ibn Tayyiba Al-Masani o fana karamɔgɔ Cheikh Sid Ahmed Tijani har sai ma Tijaniya faamu ta sahibil faida ta Tijaniya Cheikh Ibrahima Niass ni waati na ka tashiblake kata aka khalifa no Ahmad Tijani Ibrahim Niass alhamdulillah a fatura dɔw kun yɛrɛ kɔnɔ ummal islamiya bɛɛ tariqa Tijaniya maa bɛɛ an bɛ Tijaniya bulonba de kɔnɔ ka sanga foli kɛ k'a ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma an ka nin khalifa ba in an'an ka shehu de ko ala ka yafa ma ko ala ka hinana ko ala ka da yɔrɔ suma 2020 Cheikh Ibrahim Niass ka kalanden filɛ 200 millions e bɛ Mali min kɔnɔ fɔlɔ i jɔlen filɛ carré kunna k'i bɛ salatul fati la gosi e hakili la salatul fati bɛ carré niveau de la internationalement Cheikh Ibrahim Niass ka kalanden bɛ dugukolo kan bi 200 millions o tɛ nkalon ye ko nin bɛ ala ko salatul fatihi n b'a fɔ ko n'i ye salatul fati fɔ Jalo e ka waati ninnu kɔrɔlen don kosɛbɛ e ka waati a ma nɔgɔ waati korona ka se an karamɔgɔ ni ala sɔnna ma an bɛ lajɛ di ma don n'a nataw la inshallah an bɛna don a fasamantiya minnu b'a la inshallah se ka walawalali parce que yan'o cɛ kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo teliya la ka taa ni wallahi an bɛ ala fo dɔrɔn heure y'an sɔrɔ yɔrɔ min o y'a sɔrɔ an tun bɛ sɔgɔmada wirdu de la wa a bɛ fɔ o ma ko zikru sabahi ani masayi ni ala ye sigida wɛrɛ jira ne la ne ni wazifa o bɛ Tijaniya kɔnɔ a sabanan ye jumɛn ye hadratul jumu'a ni ala ye sigida wɛrɛ jira na an bɛ don kɔnɔ an bɛ tele shirifula fo tuguni ka n balimakɛ k'e fo ani tele shirifula équipe bɛɛ fɛn fɛn ye y'an sɔrɔ an b'a fɔ k'a lase fo ɲɛmaaba ma n'o ye an
karamɔgɔ Sidi Sherif Usman Madani Haidara ani cɛsiri ani jija a nalen mawuludu ko bɔra k'a da kɛnɛ kan san o san anw n'aw bɛ jɛ ka taa ziyara la kilo 400 ko ka taa an ni aw bɛ mawuludu kɛ ɲɔgɔn fɛ tele sirifila sabuya la an b'a fɔ ko sufimaw tarikamaw mawuludukɛlaw ziyarakɛlaw ni tele b'an bolo nin y'anw ka tele ye an y'a wele yɔrɔ yɔrɔ an taara ni image min bɔra fana fɔ laban an yɛrɛ b'a fɔ ko alhamdulillah a bɔra anw ka ziyara min kɛra ɲina kalo a bɛ ɲini ka kalo 5 kalo 6 bɔ hali semaine kɔrɔ a bɔra si hakɛ min an t'a dɔn o tɛ wari ye koyi ko an ka kɛ kelen ye k'a jira ko an de ye kelen ye fana an kan tigɛ ɲɔgɔn ma an minnu ko ko mawuludu ye tiɲɛ an minnu ko maa ka fisa maa ye ni maa min ye so ye kafiriya kuma de fɔ maa kɔni ka fisa maa ye maa yɛrɛ fana tɛ kelen ye maa minnu dan b'o la olu de ka tele ye nin ye an b'a fɔ ko ala ka barika don tele la ala ka sigida wɛrɛ jirana tijaniya bulonba ala ka ala ta ɲɛ ala ka basigi d'an ma ala ka fitina bɔ an ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وامي فوكي ولا نمندو كدوكي ام بسم الله كازابيا بايكونو جلو ولا الحمد لله سوناما دونا تاولا ان شاء الله سيكا سيكا ولا لك هايسيسا ان شاء الله باتو تاريكا ديمونو بي ان شاء الله سيكا فاميا سرو ان شاء الله مون بي نوتا دولو كسيكا دوني سرو ان شاء الله ambe ko sede foli ta ka nyesi aw mani wati na umunu sole manna tijaniya bulumba je muka kene da shirifla jabarani ka anya fo yo ko fo damne ani ankaramo alhaji kawsefu jakte ana ale de be nyon bolo tarika tijaniya maliko nana ni da turala ikise ka ta ka to sabula made do aya don ka don la kari wa e wuli ka jow kala fam bela jelen fe keren keren ala radio unité Bamako ya islam mo be ni radio ilame ma dugolinte aywa o konka kasi diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnya la an ka duguba min bɛ yen n'o ye Ɲɔrɔ de Sahel ye Kaba Jakitelakaw bara nin fana tɛ du ye min dogolen bɛ Mali kɔnɔ o la a ye a seko ni a dɔnko bɛɛ lajɛlen jira dɔɔni ka caman to yen ka kɛ ni waatiw cogoya ye ni Ala sɔnna ma ka si ni kɛnɛyaw di don n'a nataw la an na walawalali kɛ aw ye bulon in kɔnɔ Cheikh Tidiane ka laɲini yɛrɛ ye fɛn min ye ani Tijaniya kalanden ɲuman e kana ka mun ni mun kɛ ani u b'a kɔnɔ u t'u kun fɛ dɛ u ka nata ye fɛn min ye a ka se ka walawalali kɛ o la k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka Ala deli Ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh